A b'i n'a fɔ CEDEAO bɛ ka ɲangiliw fɛgɛya ka ɲɛsin an ka jamana ma. Ɲɛgɛnw mana sama o nɔgɔw bɛ taa bɔn fɛn min ye an ka ɲɛgɛn samalaw fɛ forota sira dɔ la ni a bɛ yɔrɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko zone aéroportière. Sumu Yatara ale taara ka taa yɔrɔw cogoya lajɛ. Diɲɛ seleke naani ka bolodiɲɔgɔnma jɛkulu min bɛ ka kɛnɛ ni kɛnɛya sabatili ye ni a bɛ fɔ a ma ko Organisation mondiale de la santé u kɔni ye a jira k'a fɔ farafinna gun kan ni waati in na ko senfagabana kɔni banna pewu. Muharam kalo tile 6 de bi ye hijira san 1442. An b'a fɔ aw ɲɛna ko aw bisimila. Kunnafoni bakurubaw kun ye ninnu de ye. An bɛna dɔ fara min ka di aw ma ni Ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi araba ye. CEDEAO ka cɛden minnu kun nana an ka jamana kɔnɔ waasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Sarawisi minnu kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri ni a bɛ f'o ma ko CNSP. O tile 3 ɲɔgɔnye kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye CEDEAO u ka ɲangiliw ka laɲiniw ta ni ka fɛgɛya ka ɲɛsin an ka jamana ma. O kɔni sɔrɔla fɛn min ye CNSP u ye fɛɛrɛ camanw de kɛ waasa fɛn min ye an ka jamana ana se ka kisi ɲangili jugu ma cogoya min na malidenw kana tɔɔrɔ cogoya si la. Bawo ye a jira k'a fɔ olu ka wulikajɔ kun ye malidenw ka lafiya de ka kɛɲɛ ni Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafiri min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen in na. Abdou Ouattara. Farafina kilebiyanfan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO o ɲɛmaaw kɔni tun kan ka sigi dɔ kɛ jabaraninw sanfɛ a yirala k'a fɔ o sigi in bɔra ma sigi in kɔni kan ka kɛ Mali yɛrɛ kunkan ko de la a yirala k'a fɔ sigi bɛna bila sini alamisa walima juma yɛrɛ nata la o kunnafoniya yɛrɛ dira Mali minisiriso min ka kɔɲɛ bɛnlen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ka kɔɲɛ ma kunnafoniya in bɔra ye bi sɔgɔmada in na jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛw la yira k'a fɔ a bɛ tile 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko bɔ Mali kɔnɔna na farafina jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO olu kɔni tun ye ciden dɔ bila kana n'o bɛ wele ko Goodluck Jonathan walasa a kana kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ bila sen kan o ni maacɛ n'o ye finitigilakaw ye minnu yɛrɛ ye fanga minɛ kabini o ti kalo tile 18 tɛmɛli a yirala k'a fɔ Goodluck Jonathan ni finitigilakaw ka kulu u sera ka tile 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko kɔni kɛ kuma yɛrɛ la o kuma in yɛrɛ la a yirala k'a fɔ u sera ka tagaɲɛ yɛrɛ dɔ sɔrɔ ka sababu kɔni kɛ bɛnkan sɔrɔla ko dɔw la min ye Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ a tɛna se ka na tuguni jamana ɲɛmaaya la o kɛra sababu ye CEDEAO maaw kɔni o ni finitigilakaw kɔni ye kuma ɲɔgɔnya bila sen kan min ye camancɛ fanga ye o kan ka na cogo mun na ale ni a kan ka na waati joli kɛ o waleya ninnu kɔni u sera ka kuma o waleya ninnu kan CEDEAO maaw kɔni ma se ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga a bɛna kɛ nin waati in kɔnɔ nin masukuya ninnu de kan ka don a kɔnɔ u ma se ka kunnafoniya di o kan nka min ye finitigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu yɛrɛ ye n'a bɛ wele ko CNSP o kunnafonidila n'o ye Ismaël Wage ale kɔni ye kunnafoniya dɔw di tɛnɛn yɛrɛ tɛmɛlen k'a yirala k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ye a bɛna sigi cogoya mun na ko a tɛna kɛ malidenw kɔ barisa u bɛna malidenw lamɛn hakilina min bɛ maliyɛnw na camancɛ fanga kan ka sigi cogoya mun na a kan ka tɛ waati joli kɔnɔ o tɛ se ka kɛ malidenw kɔ cogoya si la ni o waati ninnu sera malidenw bɛ ɲininka o hakilina ta la nka n'i ye nɛgɛjuru sira bɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'i y'o ta k'a lajɛ kunnafoniya minnu kɔni bilalen bɛ o sanfɛ sanga ani waati olu bɛ ka san 2 ale ni san 3 de ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko kɔni fɔ k'a yira fana k'a fɔ ko fanga ka di tenitigilakaw wɛrɛ ma olu ka se ka baaraw yɛrɛ bila sen kan walasa Mali ka se ka sira kelen ta CEDEAO jamana ɲɛmaaw kan ka sigi min kɔni kɛ a yirala k'a fɔ sigi kan ka kɛ fura ye gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ kan a ka se ka wuli ka bɔ a kan ale ni ɲangini min talen bɛ ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ kabini u ti kalo tile 18 olu ɲangini ninnu ka se ka wuli ka bɔ Mali yɛrɛ kan barisa jamanadenw kɔni bɛ k'a laɲini k'a fɔ an ka taa ɲɛ ko minnu kɔni tɛmɛna olu ka bila fɛɛrɛ kɔrɔw ka se ka ɲini ka bila sen kan walasa gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan an ka se ka bɔ o kɔnɔ a yirala k'a fɔ sigikafɔ in yɛrɛ kɔnɔna na laɲini dɔw kɔnɔna na bila sen kan k'a ɲini k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a bɛ se ka jabala ɲini a yɛrɛ la ale ni yamaruya bɛ se ka d'a ma fana a ka se ka bɔ ka taa a yɛrɛ furakɛ n'i ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ fanga bɛ finitigilaka minnu bolo n'u faralen don ɲɔgɔn kan kuluba kɔnɔ n'a bɛ wele ko CNSP n'u yɛrɛ dagayɔrɔ bɛnnen bɛ Kati yɛrɛ ma kan Sunjata Keita yɛrɛ kɔnɔna na maa camanba kɔni wulila ka u sɛgɛrɛ min ye Irisi yɛrɛ ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se Faransi lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ ale ni Faransi kɛlɛbancɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ wele ko Force Barkhane olu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɔni wulikajɔ bila sen kan fo ka taa se l'Amérique yɛrɛ lasigiden ale ni Algérie lasigiden ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni wulikajɔ bila sen kan ka taa Katikaw fɛ ka taa u ɲɛ da finitigilaka ninnu kan u ka se ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ bila u ni
ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la ko o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra walasa bolodi ɲɔgɔnma minnu bɛ Mali ni jamana ninnu cɛ a ka se ka taa ɲɛ min ye jamana ɲamakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati kɔni an ka o bila an kɔ. Halisa fanga dafiri ni a yɛlɛmali kunkanko kibaru do M5 RFP maaw fo ka taa se CNSP ni o ye Comité National pour le Salut du Peuple ni o ye an ka finitigilaka minnu kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga dafiri nin jɛkulu fila kɔni ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na Kati fɛn min ye sarawisiw yɛrɛ dagayɔrɔ la u kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲɔgɔn ye kun min tun bɛ a la o de ye u na se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya camancɛ fanga a kan ka taa cogoya min na hakaja k'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko u hakilinaw ye kelen ye jamana jɔli ani kow bilali sen ɲuman kan. Teleɲɛta tɔgɔ la Maimuna Kulibali ani a ka jatala Basali Fuɲare olu tun bɛ Kati u seginna ni min ye an ka ɲamadaw fɛ. M5 RFP maaw ani an ka finitigilakaw ka jɛkuluba n'u k'a ma ko CNSP olu ye ɲɔgɔn ye bi sɔgɔmada na Kati u tilalen kɔ ɲɔgɔn yew la Semansi ɲɛma ale ye ɲɛfɔli kɛ ka jira k'a fɔ ko laɲiniba min ni o kun bɛ u ka ni ɲɔgɔn ye in na o kun tɛ dɔwɛrɛ k'a yira malidenw ale ni diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko CNSP maaw ale M5 RFP maaw ko u bɛ ɲɔgɔn kalama ko wa ko u bɛ ka laɲiniba kelen de ni o de ye ka Mali kura jɔ. Ɲɔgɔn ye tun ye M5 RFP ye jɛkulu min ye jɛkulu faranga jɛkulu caman do nka M5 RFP n'i y'a lajɛ bi a bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ni jamana kɔnɔ mais nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ min kɛ o ye Mali kura ye donc surasiw minnu fana ye maliyɛnw de do u y'a ye k'a fɔ pour que jamana kana don guerre civile kɔnɔ u ye jamana dɛmɛ ka président kɔrɔ ka lahalaya in ka fu siri o la o bi il faut que an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka M5 RFP o CNSP o maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan o minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an bolo di ɲɔgɔn ma pour que camancɛ fanga in ka se ka kɛ fanga ye min bɛ an ka jamana bila lahala ɲuman kɔnɔ donc maa minnu b'o ɲɛma bi n'o ye CNSP k'u dɛmɛ k'u lafasa parce que hakilila min y'u bila baara in na o ye jamanadenw ka laɲini ye k'a fɔ an kana sɔn an ka jamana ka kɛ jugu sago jamana ye an kana sɔn mɔgɔ jugu kana an ka jamana minana an kana sɔn mɔgɔ wɛrɛw k'a fɔ an kan ka min kɛ an man ka min kɛ donc o hakilila tɛ se ka sabati f'an bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma mais bolo bɛɛ bɛ di ɲɔgɔn ma yɔrɔ min na an ye ɲɔgɔn faamu o la k'a fɔ bi force populaire min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ force ba ye ka nin ko in lafasa o ye M5 RFP ye nka mɔgɔ minnu bɛ ko in fana kunna bi o y'an dɔw ye parce que u ye risque ba ta n'o ye an ka wolomasiri tabagaw ye n'o ye sɔrɔsiw ye n'olu fana bɛ kulu kɔnɔ bi kulu min tɔgɔ ko CNSP donc k'a fɔ fɔɲɔgɔnya tɛ yen bisigi tɛ yen sigasiga tɛ yen wa an bɛna an seko bɛɛ kɛ k'u dɛmɛ pour que camancɛ fanga in ka ɲɛ u bolo parce que n'a ɲɛn'u bolo o y'a ɲɛlen maliyɛn bɛɛ bolo wulikajɔ kun ye min ye an ka jamana lakana ka sabati an ka jamana gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ dunkojuguya fu ka sɔrɔ la an ka jamana fara démocratie kana yɛlɛma ka kɛ yɛrɛsagokɛ min y'an don nin gɛlɛya in kɔnɔ donc vraiment an nana k'a fɔ an n'u ye ɲɔgɔn faamu wa an b'u lafasa parce que o de ka kan wa ni Ala sɔnna an bɛn'o kɛ. Ni kɛnɛ kofɔlen in kan fɛn bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw la olu caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan fo ka taa se M5 RFP o jɛkulu maa ɲɛmaw fana tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan ɲɔgɔn in kɔni kɛra hɛrɛ ani baden kɔnɔna la M5 RFP tɔnden wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale fana ka kumaw a y'a jira k'a fɔ ko laɲini bɛɛ lajɛlen ye laɲiniba kelen de ye. U wajibiyalen don ka bɛɛ lajɛlen lamɛn nka u ma fili tasira ma donc an y'o faamu an n'u ka sɔgɔmada in na lajɛ kɔnɔna na sabula baara in bɛ ka kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de ye donc n'a bɛ ka kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye wajibi u bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen lamɛn nka u b'a dɔn u ni maa minnu kan ka se ka baara in kɛ jamana a bɛ degun min kɔnɔ a bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka se ka bɔ o kɔnɔna na cogoya min na donc o wulikajɔ fɔbaga fɔlɔ kɛbaga o de ye M5 RFP donc lajɛ in kɔnɔna na an ye hakililatigɛ sɔrɔ k'a fɔ o sira in u ma ɲinɛ a kɔ kuma minnu bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ a n'aw bɛnna min kan o tɛ fɛn kelenw ye donc o hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ min bɛ diɲɛ maa bolo bi ni o de ye ka se ka an ka nin finitigilaka ninnu ani jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma sabula olu ka laɲini tɛ transition in ka réussir u bolo baara in ka réussir u bolo o fɛɛrɛw dɔ de kun y'o ye u bolo u y'o kunnafoni ta k'o ceri u ka jabaraninw kan u ka bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko finitigilakaw ye nin fɔ tan mais kuma ninnu kɛra hakililasigiw de kosɔn u y'a yirana k'a fɔ ni fɛn o fɛn kan ka fɔ nin ko in na walima o kan ka kɛ nin ko in na o bɛna kɛ olu ni
maliyɛnw de ni ɲɔgɔn cɛ olu ni maliyɛnw de bɛ bɛn o kan olu ni jamanadenw de bɛ bɛn o kan nka o baara in o fanba o jigi bɛ min kan o de ye M5 RFP mɔgɔw. ɲani ɲɔgɔnyew bɛ se ka ban cogoya min na yaasa bɛnkan kelen ka sɔrɔ jɔn de bɛna sigi Mali cɛmancɛ fanga na maliden cɛman a n'a musoman fo ka taa se diɲɛmɔgɔ ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yali jɔn de bɛna sigi Mali cɛmancɛ fanga la a bɛna laban finitigilakaw de bolo walima a bɛna laban jamana kɔnɔdenw de bolo ni ɲininkali kɔni bɛ sen na. Jamana ala ka a basigi a kɔni jirala ni waati ninnu na k'a fɔ fɛn min ye colonel major Lasana Dunbiya ale de kɔni sugandira ni k'a bila fɛn min ye an ka jamana yɛrɛ lakanani koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma ni a bɛ fɔ o ma ko sécurité d'état ni waati in na a bɛ maa min nɔnabila o ye Musa Jawara ye a kɔni jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye colonel major Lasana maa dɔ min yɛrɛ fɛnɛ dɔn ko ni a ka fɛɛrɛ ka bon kosɛbɛ min ye jamana lakanani fɛɛrɛw ye o hukumu kɔnɔna la a kɔni jirala k'a fɔ a kun ka kan teliyala maa ka sɔrɔ ka bila fɛn min ye jamana lakana a na se ka sabati cogoya min na. Amadu Ɲambele ale bɛ a da dɔn kunnafoni o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Kabiri tɛnɛn tɛmɛnen min bɛnna utukalo tile 24 ma san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ ɲɛmɔgɔyaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ sigikun ye duduguma kunnafoni walima jamana yɛrɛ gindola kuma olu yɛrɛ bɛ se ka don bɛrɛla cogo min na o ɲɛmɔgɔya o kɔni kalifara ma dɔ la min ni ale yɛrɛ colonel major Lasana Dunbiya ye colonel major Lasana Dunbiya maa lakodɔnnenba don Mali yɛrɛ finitigilakaw ka yɔrɔ ale de kɔni taara k'a bila SE yɛrɛ ɲɛmɔgɔya kunna o toga kelen na an bɛ se ka fɔ maa dɔ fɛnɛ min yɛrɛ bɛ SE baaraw dɔn bari a tɛmɛna SE yɛrɛ kɔnɔna fɛ waati tɛmɛnenw na wa o toga kelen na kɔni ye maa nɔra bila maa min ni o yɛrɛ tun ye général Musa Jawara ye ni ale yɛrɛ tun ye SE ɲɛmɔgɔba ye Ibrahim Bokar Keita ka kɛli la colonel major Lasana Dunbiya ale kɔni kana ni jɔyɔrɔ in na o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fanga daraki min kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ utukalo tile 18 san 2020 min ni an fila kɔnɔ Ibrahim Bokar Keita ka dansigi ale kɔni ka fanga la o kɔni kɛra sababu ye an bɛ don minɛ ko bi sɔrɔsi dɔw kɔni kelen don ka jɛkulu dɔ bila sen kan ni a yɛrɛ bɛ fɔ o ma ko CNSP walasa jamana yɛrɛ baaraw kɔni kana se ka jɔ cogo si la o kama jɔyɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ye jɔyɔrɔ gɛlɛnbaw ye anw ka jamana kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw bɛ ka ɲini ka bila olu cɛw kunna joona joona min b'a to anw ka jamana baaraw tagali bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min na a kana kɛ baara sunsurulen o kama SE ɲɛmɔgɔya u kɔni ye o di colonel major Lasana Dunbiya ma ni ye Lasana Dunbiya yɛrɛ ta k'a lajɛ maa don min ni ale yɛrɛ tun bilara jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔya la san 2012 fagali minnu kɔni tun kɛra Aguilokaw fɛ yen nɔ janvier kalo tile 18 ka taa janvier kalo yɛrɛ tile 24 na o jɛkulu min tun sigira walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o kisa yɛrɛ kan Lasana Dunbiya tun bɛ o jɛkulu kɔnɔna na wa an bɛ se ka fɔ dangan fɛnɛ tun don inspecteur général de police min tun bɛ o ɲɛmɔgɔya la ni o ye Alioune Badara Jamtɛnɛ ye o kɔfɛ colonel major Lasana Dunbiya jɔyɔrɔ yɛrɛ min bɛ yen nɔ ni a y'o jɔyɔrɔ fa anw ka jamana kɔnɔna na o de kɔfɛ jɔnkuna ye a ta k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ min kɔni ɲɛsilen don anw ka jamana yɛrɛ a finitigilakaw ka kunnafoniko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o kisa ɲɛmɔgɔyaso jɔnkuna ye ta k'a bila o ɲɛmɔgɔya la ni a bɛ fɔ a ma direction des transmissions et des télécommunications des armées kabiri san 2019 Ibrahim Bokar Keita ale fɛnɛ y'a ta k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ye fɛnɛ cakɛ bondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ ɲɛsilen don kasara mun ni u kundalen bɛ anw ka jamana kan lakanako ta fanfɛla la ka wulikajɔ kɛ ka se ka olu kɔni kunbɛn colonel major Lasana Dunbiya taara ko o fɛnɛ jɔyɔrɔ ɲɛmɔgɔya kalifa a la fo ka n'a bila an bɛ don min ko bi SE ɲɛmɔgɔya min kalifalen filɛ nin ye colonel major Lasana Dunbiya la a kɔni dabɔ kun ye min b'a to wulikajɔ ani fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila sen kan cogo min na bagabaga walima jatigɛwale walima ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu mun ɲɛsilen don anw ka jamana ma colonel major Lasana Dunbiya ani a ka cɛdenw ɲɛsi bɛ se ka kɛ olu ma cogo min na SE kunkanko kɔrɔfɔw mana kɛ fɛn min ye don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an tun bɔra k'a fɔ cogoya min na bakurubaw la anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Mali faaba ye Bamakɔ yan nɔ n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ Sumuya taara ka munumunu kɔnɔna la a kɔni ye a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka ɲɛgɛn samananaw minnu bɛ ɲɛgɛn labɔ n'u kɔni ye ɲɛgɛn labɔ u bɛ taa nɔgɔ ninnu bɔn yɔrɔ dɔ la kɛnɛkolon dɔ kan ni a bɛ yɔrɔ min ni a bɛ fɔ a ma ko zone aéroportière kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ kofɔlen u bɛ a wele ko Madugu ni yɔrɔ kofɔlen in na maa dɔw bɛ yen nɔ minnu tun bɛ sɛnɛ yɛrɛ kɛ nka o ye a jira k'a fɔ nin waati in na ka kɛɲɛ ni mobiliba ninnu yɛrɛ ka taa ni ka segin kɛn bɛ ka sira yɛrɛ tiɲɛ cogoya min na fo ka taa se nɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ kɛ sababu jugu ye k'a dankari an ka kɛnɛya yɛrɛ ani sɔrɔ yiriwali nasiraw bɛɛ lajɛlen na cogoya min na Sumuya taara ale wulila ka se kɛnɛ kan a ka jatala tun ye Muniru Jire ye an ka jɛ k'a ɲamada yɔrɔ cogoya la
an ka jamana faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana sigida min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Madugu ni a yɛrɛ bɛ zone aéroportuaire kɔnɔna na mun kɔni ye sɛnɛ ye o caman bɛ kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na nka sɛnɛkɛlaw degunnen don k'o sababuya kɛ bosamani kɔni bɛ taa boji kɔni bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen na hali n'a sɔrɔ sɛbɛn jolen tɛ u bolo o kelen don sababu ye ka degun lase sɛnɛfɛnw ma fo ka taa se sirako yɛrɛ gɛlɛyali ma. Bon n'i ko k'i b'a degun ko fɔ i bɛ dɔ bɔ a la a ye degun min na s'an ma fo ka tɛmɛ a dama kan an wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ pour que nin bɛ se ka dabila vidange min bɛ kɛ nin ye tan ka na kɛ foro vidange nin a b'an bɛɛ mago bɛ vidange la parce que n'an ka ɲɛgɛn fara a samaliko o bɛɛ ye problème ni vidange-kɛlaw ta an jugu ye mais a bɔnyɔrɔ ko an bɛ ɲɔgɔn na bɔnyɔrɔ ko de la u bɛna bɔn yan yɔrɔ la yan yɔrɔ bɛ dugu kɔnɔ yan bɛ dugu camancɛ yɛrɛ la donc an y'a ɲini u fɛ de u ka fɛɛrɛ kɛ ka taa n'a ye kɔfɛla la yɔrɔ min ka jan dugu kɔnɔna la sisan nin cogo la bon fɔ sisan an b'o cogo la commencé ka se ka taa depuis 2012 fɔ sisan degun yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ aw yɛrɛ natɔlama sa aw yɛrɛ sira ye moto tɛ se ka tɛmɛ kuma tɛ mobili ma ni samiya yɛrɛ kɔni donna depuis a bɛ san damadɔ bɔ hali tilema fɛ mobili misɛnnin yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ ni bɛnni yɛrɛ ni mobili 4x4 nin tɛ se ka tɛmɛ u ye sira tiɲɛ o kelen boji a bɛ taa se an ka yiri minnu ma a b'an ka yiriw faga a yiri min faga ni sira minɛ yanni ka se Gana a yiri min faga a ka bɔ hakili ma a yiri fagata ka ca kojugu ani sira tɛ yen. Madugu kɛrɛfɛ quartier min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Gana olu ka jiw an'u magoɲɛfɛn minnu bɛ bɔ dugumakolo jukɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna k'o sababuya kɛ bo sɛgɛ min bɛ taa u ka yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ la Gana mɔgɔw ka fara Madugu mɔgɔw kan u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se ka ni bosamana ninnu kɔni kɛlɛ u ka yɔrɔ wɛrɛ kɔni ɲini. An degunnen don sira in kan yan sisan an degunnen don fo ka tɛmɛ an ni Ganangaw ye kɛlɛ in kɛ yan an ye min ka kɛlɛ a bɛ san 2 bɔ an ni u ye kɛlɛ la Ganangaw sanga ni waati an tun bɛna yɛrɛw kɛ foro la yan. Bon vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛ foyi ma se ka sɔrɔ an donna da bɛɛ fɛ a ma ɲɛ sɔrɔ a la Gananga ninnu yɛrɛ a bɛ tɔɔrɔ min da olu kan ka bon anw ta yɛrɛ ye puisque ji in bɛ woyo ji in bɛɛ bɛ woyo ka taa Gana de a y'olu ka kɔlɔnw tiɲɛ a y'u ka yiriw faga olu yɛrɛ bɛ na an ni mɔgɔbaw caman sigira ka kuma mɛ ɲɛ foyi ma se ka sɔrɔ a la est-ce que a y'a faamu donc tiɲɛ yɛrɛ la ni degun tɛ fila ye degun b'anw kan bi ka kɔn bi ɲɛ kɔrɔkɛ bɔra k'a fɔ sisan nin baara in daminɛ kuma tellement ka degun fanga bonyara ne yɛrɛ ni n kɔrɔkɛ min bɔra kuma la sisan an delila ka wuli an taara 11e arrondissement la an taara ka taa kuma ɲɛ f'u ye a don u ye bɛsi 2 wa 3 de la wuli k'olu bila an nɔfɛ an nana u nana u ye mobilitigi min ka cahier minɛ a don a bɛ se mobilitigi 15 ma u taara n'u bɛɛ lajɛlen ka cahier 11e min filɛ Kalaban yan u taara n'u ye yen mais an y'a ye o den kelen bɛɛ lajɛlen na u ka cahier d'u ma u tilala ka continuer a kɛra i n'a fɔ foyi ma kɛ ne yɛrɛ ye wulikajɔ min kɛ na ni n kɔrɔkɛ ye an sera fanga bonda min na a la Ala dama dɔrɔn de b'a dan mais avec tout ça ça ne va pas du tout. Denmisɛnnin fara cɛkɔrɔba kan maa o maa de bɛ yen nɔ k'e ka sɛnɛfɛn kɔni bɛ Madugu kɔnɔna na u ɲaninen don fo ka taa fɔ ko u tɔɔrɔ la sabula u tɛ se k'u ka bolimafɛnw kɔni ta ka n'u ka sɛnɛfɛnw kɔni lajɛ o tɛ moto la hali nɔgɔsotigiw olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛra. n ko yan tɛ boji bɔyɔrɔ ye karimasɛgɛ yɔrɔ de d'u ma k'u ka boji bɔ yan nin sira côté 3 bɛɛ tiɲɛ don ne tun b'a tɔ ka bɔ ka boji la ni moto ye kamalen dɔ nana ka na sɔrɔ ko ɲama in dege kana na bɔ ko tuma moto ta ka bɔ bɔgɔ la sisan nɔrɔgɔlenba de taara to mɔbilitigi min ye nin sira boli yan ne tɛ yafa si ma fɔ lahara parce que an tɔɲɔ an bɛna n dahirimɛ de ɲini an tɛ faama ye an ye fantanw de u y'an tɔɲɔ dɛ sira tɛ forotigi bolo ne filɛ moto bolo nin so n tɛ ka na n'a ye n taama senna de ala sɔrɔ a cogo. A sera an ka jamana marabaw u k'u hakili to ni waleya damadamani na waleya damadamani mun ni a tagara ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ degunba ye jamanaden kelenkɛna bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ka bo bila ni yɔrɔ kofɔlen na an ka sɛnɛfɛnw cɛla o bɛ se ka kɛ degun ye an ka kɛnɛya ma wa a b'an ka dugukolo fana tiɲɛ hali n'a sɔrɔ ni bosamana ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn jɔlen kɔni b'o olu bolo mun b'a yamaruya k'olu ka taa bo kɔni bɔ mɔgɔw ka foro kɔnɔna na. Sanuya kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛya sabatili la an b'an to Madugu ni ka an kunda ka farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni lajɛ. Farafinna kilebi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Burkina Faso an bɛ se ka fɔ an ka jamana dancɛ jamana don Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ kunun ko u ka wasadenw kɔni u tɛgɛ nɔ bila sariya kisɛ la walima ka sariya kisɛ ta min bɛ ɲɛsin u ka kalafili sɛbɛn yɛrɛ o bamayɛlɛmali ko ni a bɛ fɔ a ma loi électorale a kuma kɔni cayalen don Burkina Faso kaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ni ye nin sariya kisɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ min kan o de ye k'a fɔ kalafili kɔni mana kɛ Burkina Faso yɛrɛ jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana fan min bɛ yen nɔ ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na bureau de vote
minnu kɔni bɛ yen nɔ ko kala kɔni taara olu de kɔnɔna na olu jaabiw mana kɛ min ye hali ni y'a sɔrɔ fanba kɔni ma se ka ta o jaabi kofɔlenw baara kɔni bɛ kɛ ni o de kɛra sababu ye min ye nin kuma yɛrɛ cɛya kosɛbɛ Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ a barata a sariya kisɛ dun taara wasaden yɛrɛ fanba fɛ hali ni y'a sɔrɔ fanga sinamatɔn ma kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye janfa de ye ka ɲɛsin Burkina Faso yɛrɛ ma bari fanga sinamatɔn cɛba dɔ bɛ u fɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Alexandre Sankara maa minnu kɛlen don ka u fara ɲɔgɔn kan Thomas Sankara ka hakilinaw olu bɛ se ka lafasa cogo min na olu y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye janfa de ye ka ɲɛsin Burkina Faso yɛrɛ bɛɛ ma bari n'i ye jateminɛ kɛ Kalataso ni a bɛ fɔ a ma bureau de vote ni o 200 bɛ dugu dɔ la misali la Kalataso 20 dɔrɔn ni maaw donna olu kɔnɔ ka kala fili tɔ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ buruji la walima an bɛ se k'a fɔ 180 olu bɛɛ lajɛlen ni kalama fili olu la 20 min ni jaabi kɔni sɔrɔl'o la ko o 20 de jaabi bɛ ta o kɔni ye gɛlɛya de ye ka ɲɛsin Burkina Faso yɛrɛ bɛɛ ma ale ka ɲɛfɔcogo la wasaden wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ale fɛnɛ y'a ka dusumakasa yira ka ɲɛsin nin kisa kofɔlen ma ni o ye Azize Diallo ye ni ale yɛrɛ wasaden o cogo kelen na maire do Jorikaw fɛ yen nɔ ni o ye Burkina Faso yɛrɛ dugu dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye janfa fɛnɛ de ye ka ɲɛsin Burkina Faso yɛrɛ bɛɛ ma o cogo kelen na adamadenw ka don ɲɔgɔn na ni a bɛ fɔ a ma cohésion sociale nin fɛnɛ ye janfa de ye ka boloda ka ɲɛsin o ma hali ni y'a sɔrɔ ministre min yɛrɛ sigilen don u ka mara cɛman bɔliko kunna Burkina Faso ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye waleya ye nin min b'a to kalafili yɛrɛ a kɔni kana se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo si la bɛɛ y'a sabatiko ɲuman o kɔni tɛ bila sen ka cogo si la ni ka sabati ka tɛmɛ kalafili kan ni kalafili kɔni ma kɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn kɔrɔ ko bɛɛ kɔni sabatilen tɛ o jamana kofɔlen kan o de y'a to olu kɔni nin hakilina ta wasabulon yɛrɛ ɲɛmɔgɔba fɛnɛ ɲininkali ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ nin ye waleya ɲuman ye min ni a bilara sen ka Burkina Fasokaw yɛrɛ fɛ yen nɔ min b'a to u ka bɛɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka sabati wa kalafiliw yɛrɛ tɛ kɛ sunsurufɛn ye ka sababu kɛ ko lakanabaliya kɔni bɛ u ka jamana kan a kumaw kɔni cayalen don Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a natɔlaw la an bɛna fisɛfisɛliko la tele ɲɛtaa filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Chad jamana kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ka jamana ɲɛma n'o ye Idriss Déby ale kɔni ye hinɛ kɔni ta k'a ɲɛsin kasoden 500 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ma olu kɔni bilala ka bɔ kaso la a yirala k'a fɔ nin waleya ninnu bilala sen kan ka sababu kɔni kɛ Chad jamana ɲɛma Idriss Déby ale yɛrɛ ye jaraba dɔ sɔrɔ n'o ye Marshal yɛrɛ ye o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye a ye hinɛ yɛrɛ ta k'a ɲɛsin 500 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ma olu ka se ka bila ka bɔ kasobon na nin waleya ninnu kɛra Chad faba yɛrɛ la n'o bɛ wele ko N'Djamena ani n'u ka maraboloba dɔ bɛ n'o bɛ wele ko Korotoro ka sanga o waleya ninnu ma kasobon in yɛrɛ gardien n'o ye Monsieur Manangare ale maa 38 fara maa bɔtɔ yɛrɛ kan o waleya ninnu kɔni kɛra tare yɛrɛ ye maa caman yɛrɛ yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la n'i ye jateminɛw ta k'a lajɛ maa minnu kɔni bilala ka bɔ kaso la a maa fanba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye Mamurutulenw ka jɛkuludenw de ye barisa Mamurutulenw ka jɛkuluba min bɛ Chadikaw fɛ n'o bɛ wele ko Boko Haram a yirala k'a fɔ ko nin maa caman kɔni tun bɛ olu tun bɛ o jɛkuluba in yɛrɛ la généralba dɔ yɛrɛ bɛ a kɔnɔna n'a bɛ wele ko général Baba Lade a yirala k'a fɔ ale fana bilala ka bɔ kasoden ninnu na maa caman yɛrɛ yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la k'o bɛna kɛ sababu ɲuman ye min ye Mamurutilen ninnu u ka se ka sigi ka kuma ni Chad yɛrɛ marabagaw ye walasa bɛn ani basigi ni kolusuma ka se ka sabati Chad marabolo kɔnɔna na k'o bɛna kɛ sababu ye k'o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bila sen kan maa caman fana kɔni tun bɛ kasoden ninnu yɛrɛ la olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye Mamurutilenw ye u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka bɔ kaso la k'a yir'u la k'a fɔ ko yafa kɛr'u ma maa caman fana ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ k'a fɔ maa ninnu yɛrɛ bilali a bɛna kɛ sababu ye ka basigi yɛrɛ sabati Chad yɛrɛ nɔkandugu bɛɛ lajɛlen na k'a sababu kɔni kɛ Boko Haram maa fan fɛ de kɔni kun minɛnen bɛ k'u datugu kaso yɛrɛ la minnu yɛrɛ ka kaso tun bɛ tali kɛ san 8 san 18 san 5 fo ka taa se san 7 ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni labila la o waleya ninnu kɔni ma kɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaa Idriss Déby fɛ walasa bɛn ni basigi ni kolosuma u ka se ka sabati a kɔni yafara ni kasoden ninnu bɛɛ lajɛlen ma. RDC kaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bana min bɛ yen n'a bɛ denmisɛnninw faga kosɛbɛ n'a bɛ wele ko rougeole ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko ɲɔni a yirala k'a fɔ ko bana in kɔni tununna ka bɔ RDC jamana yɛrɛ kan ka sababu kɔni kɛ kalo 25 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔnɔ bana in kɛra sababu ye ka maa 7,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni bɔnɛ u ni na n'o ye denmisɛnninnamanw yɛrɛ ye u ka minisiri min ka koɲɛ bɛnnen bɛ kɛnɛya ko ma n'a bɛ wele ko Eteni Longodo ale ye kunnafoniyaw di ka sanga ni nin bana kofɔlen k'a yira jamanadenw bɛɛ lajɛlen na k'u ka o hakili lasigi bana in kɔni a banna pepewu nka min ye bolociw ye o bɛna to sen kan sanga ni waati walasa bana in kana na se ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ tuguni k'u b'a ɲini denmansaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka baara yɛrɛ nɔgɔya kɛnɛya tigilamɔgɔw bolo min ye boloci ye u ka se ka to ka bila sen kan RDC yɛrɛ bana in kunnafoniyaw la jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw yira k'a fɔ ɲɛsigila ni jɛkulu tɔnba min ka koɲɛ bɛnnen bɛ kɛnɛya ko ma olu ka jateminɛw la bana in kɔni tun yera maa min na o bɛ tali kɛ maa
ba 335 fo ka taa se maa 413 ma. A kɛra sababu ye ka maa minnu bɔnɛ u ni na o bɛ tali kɛ maa 662 nka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli la yira k'a fɔ ko min ye coronavirus bana yɛrɛ kabini marisi kalo tile 10 na a kun yera u fɛ o kɔni kɛra sababu ye ka maa 251 de faga. Nka wulikajɔ bilalen bɛ sen kan min ye nin bana in yɛrɛ ye n'o bɛ tali kɛ coronavirus bana fo ka taa se denmisɛnninw ka bana n'o ye ɲɔni yɛrɛ ye a bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ o de ye u ka wulikajɔ kun ye. Diɲɛ seleke naani tɔnba ka bolofara min ɲɛsilen don kɛnɛyako yɛrɛ bɛ se ka sabati diɲɛ bonnaku ka cogo min na ni nanzaraw b'a fɔ a ma Organisation mondiale de la santé. Kunungo tarata ni o bɛnna utukalo tile 25 ma olu kɔni ye kibaruya bɔ ka ben ka fɔ tare ka ɲɛsi farafinna yɛrɛ gun bɛɛ lajɛlen ma. Senfagabana ni a bɛ fɔ a ma ko poliomyélite e ko nin tɛ o bannen yɛrɛ farafinna yɛrɛ gun sanfɛ wa. O kɔni kɛra nisɔndiyaba ye kunungo OMS yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ka ɲɛsi farafinna yɛrɛ gun ma. Ni ye senfagabana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ waatiw tɛmɛnenw na nanzaraw ka jamana kana se farafinna yɛrɛ gun ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen nin kɛra bana ye min kɔni ye diɲɛma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔ a kamana na wa bana don ni a ye maa kelen kɔni sɔrɔ a tun bɛ yɛlɛma maa wɛrɛ fɛnɛ fɛ min kɔni kɛra sababu ye ka denmisɛn caman ka olu sen faga kɔrɔ ni ka maa caman kɔni kɛ namara ye walima k'u kɛ lujuratɔ ye ka sɔrɔ u ma bin u ma bɔ ka sababu kɛ ni bana kofɔlen ye. O cogoya kelen na fura dɔ kɔni nana bɔ ni bana kofɔlen na san 1950 waati o donni kama se tun bɛ nanzaraw ka jamana ye olu kɔni ye nin fura kofɔlenw sa ka se ka kɛ k'u yɛrɛ ka maaw furakɛ o kama nanzara jamanaw ka i tun b'a ye k'a fɔ poliomyélite a kɔni tun fanga ka dɔgɔ yen kosɛbɛ nka a fanba o kɔni tun ɲɛsilen don farafinna yɛrɛ gun ma min kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba lase farafinna yɛrɛ ma waati tɛmɛnenw na nka wulikajɔw ni fɛɛrɛw nana bila sen kan hali ni y'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na Nizeriya jamana kan olu kɔni tun banna ka yira k'a fɔ polio fura min ni o kɔni bɛ donni ka taa Nizeriyakaw fɛ yen nɔ fura sabatilen kɔni tɛ wa a bɛ se ka bana wɛrɛ yɛrɛ bila maaw la min tun kɛra sababu ye ka Nizeriyakaw yɛrɛ ban a furakɛli kɔni ma nka hakiliw nana yira ɲɔgɔn na u ka diinɛmaw fɛ ka taa se laadalamaw ma min kɔni kɛra sababu ye an bɛ don min ko bi poliomyélite bana labanw u tun bɛ Nizeriya jamana de kan ani farafinna cɛmancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko RDC ni bana kofɔlen kɔni ye a kɔ don ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na. Organisation mondiale de la santé k'a ɲɛfɔcogo la ni ye senfagabana yɛrɛ ta k'a lajɛ ni o ye polio ye farafinna yɛrɛ kɔni gun kɔfɛ ni ale kɔni ta banna pewu Afghanistan jamana kan an bɛ don min ko bi maa 29 de bɛ yen polio bana yɛrɛ bɛ maa min na Pakistan yɛrɛ jamana kan maa 58 a jirala k'a fɔ a bɛ olu de la Pakistan yɛrɛ jamana kan poliomyélite ni kɔni y'a bannen farafinna yɛrɛ gun sanfɛ maa bɛ se ka fɔ tare ka ɲɛsin kɛnɛya yɛrɛ sabatiliko ɲuman ma kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ poliomyélite kunkanko kɔrɔfɔw la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Nin bɛ dan sigi aw ka bi don kunnafoni la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan ni ka walawala aw ye bamanankan na an bɛ foli ni tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni aw ka danaya ye halisa aw sɔgɔlen ka to ɲɛta TV la waati wɛrɛ ne na aw la kunnafoni.